Uli ani waliɲɔndɔ ka ɲɛsin aw ma ko aw bɛ jɛmukan sariya bulon ɲɛma nin waati Sheriff Fula Jabaramuso la. Bi jɛmukan sariya bulon kɔnɔ an ka mɛn ka ɲɛsin min ma o de ye jamana sariya sunba dɔw ye. Sariya sun ni faamaw ye yɛlɛma don a kɔnɔna na ka sabu kɛ kow kɛcogo ye ko ni tile min bɔra o tile jukɔrɔfɛn de bɛ d'a kɔrɔ. Bi jamana faamaw ye sariya bolow ta san 2024 laban na. O la an bɛna masala o kan bi ni jamana ye sariya ta sariya bɛ ta jamanadenw tɔgɔ la a bɛ boli jamana kɔnɔdenw de kan. O la anw tɛ minnu dɔn an ka togodaw la yɔrɔ caman na a tɛ fɔ k'i bɛ buguda la ko sariya tɛ boli kan ayi a bɛ boli bɛɛ lajɛlen kan. O la anw t'a fɛ aw ka don fili kɔnɔ k'o jɛmukan to anw bolo kɔrɔ ni ani maaw dɔw bɛ ɲɔgɔn kalama minnu sɔn ka na anw bilasira o kɔnɔna na hakilina a bɛ boli ni ka bi le thème du jour réforme pénale au Mali vers une révolution du procès criminel. Babu o don ɲininkali tɔ min an b'a sigi nin kɛnɛ kan an ka maa welelen bɛ an bolo kɔrɔ min ka baara ɲɛsin don sariya baara ma sɔgɔnadonba don min bɛ wele ko avocat. Maa welelen maître Bakari Konate avocat inscrit au barreau du Mali. Sariya gafe min ni an o bɛ an bolo ka masala o kan bi a bɛ fɔ o ma ko code de procédure pénale ale de ye nin ye code de procédure pénale ale sariya bilara sen kan san 2024 la loi numéro 2024-028 du 13 décembre 2024 portant code de procédure pénale en République du Mali. A bɛ dafa ni nin ye ni o ye code pénal ye u fila bɛ an bolo kɔrɔ. O la maa welelen bi ni ale ye sɔgɔnadonba ye a bɛna walawalali don nin ko in na ni ala sɔnna ne ni aw bɛna faamuyali caman sɔrɔ a ko kɔnɔna na ka sabu kɛ avocat ka walawalali sɔɔni an bɛ don babu kɔnɔ inshallah. Maître Konate an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn sugun dugusajɛ cɛ an ka baara weleli seri ma ka na jɛmukan in kɔnɔna na fɛn o fɛn b'i bolo i y'o bɛɛ bila walasa jamana kɔnɔdenw sariya min taara u tɔgɔ la n'a bɛna boli u kan ka se k'a ɲɛfɔ u ɲɛna u tɛ minnu dɔn a la k'u kalan o la i y'o mun kɛ an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn. N yɛrɛ fana b'aw fo ka aw waleɲuman dɔn n bɛ an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli mun na. A diyara n ye yala an bɛ ɲininkali mun kɛ teliya la o de ye an kun y'a kunnafoni sɔrɔ aw yɛrɛ bolo ko sariya dɔ tun bɛ sen kan kabini san 2001 2001 ko yɛlɛma donn'o la san caman kɔfɛ an bɛ se k'a fɔ san 20 kɔ kɔfɛ ko yɛlɛma donna o sariya in na. Alors yɛlɛma min donna a la o yɛlɛma in nana na cogo jumɛn na kun jumɛn y'a to yɛlɛma in donna a kɔnɔna na. I ka nin ɲininkali diyala n ye. I y'a fɔ cogo min na effectivement an ka nin sariya n'a bɛ fɔ a ma ko code de procédure pénale. Code de procédure pénale ye sariya ye sariya mun bɛ ni maa ye kojugu kɛ ni maa ye dantɛmɛwale kɛ a tigi ka ko kan ka bɔ sira mun fɛ fo ka taa tigi kiri a tigi bɛ a nɔ bɛ minɛ cogo mun na fo ka taa kiri ale sariya bɛ boli o de kan. Donc n'i y'a ye yɛlɛma nana don a la parce que jateminɛ de nana kɛ ka ye k'a fɔ ko baara tun bɛ ka kɛ ni mun ye ni o tala san 2001 le 20 août 2001 a nana ye k'a fɔ ko gɛlɛya tun bɛ ka don a labaarali la a gɛlɛya sugu tun ka ca a gɛlɛya dɔ ye mun ye o de ye tun ye k'a fɔ ko ni maa tun nɔ minɛna crime na crime tɛ dɔwɛrɛ ye crime ye dantɛmɛ walejuguw de ye kojugubaw i n'a fɔ mɔgɔ fagaw ka dabɔ a kama ka mɔgɔ bɔnɛ a nin na walima viol ka bɛn muso kan ka sɔrɔ a ma jɛn n'a ye a bɛ fɔ olu de ma ko crime. Donc ni mɔgɔ tun nɔ minɛna ni infraction ninnu kama crime kama a caman na a tigi u tun bɛ mɛn ka sɔrɔ u ma kiri parce que sariya y'a jira k'a fɔ ko ni mɔgɔ nɔ minɛna nin kojuguba ninnu na a tigi man kan tɛ ka minɛ ka tɛmɛ san 3 kan ni a tigi ma kiri nka an tun b'a ye k'a fɔ ko tuma dɔw la o san 3 a tun bɛ tɛmɛ tuma dɔw la ka sɔrɔ a dɔw ma kiri dama dɔw ka ko la. Donc a nana jate k'a fɔ ko nin gɛlɛya ninnu dɔw kama a gɛlɛya ka ca nin y'a dɔ la nin y'a misaliya dɔ ye kosɛbɛ n'an ye wagati y'an permettre an da bɛ s'a tɔw ma donc nin gɛlɛya ninnu de kama a nana jate k'a fɔ ko fo ka yɛlɛma don a la walasa nin gɛlɛya ninnu ka wuli ka bɔ yen baara ka se ka nɔgɔya jugew bolo baara ka se ka nɔgɔya procureur bolo ani fɛnɛ maa minnu fɛnɛ nɔ minɛlen don parce que a mana kɛ cogo o cogo hali n'i ye kojugu kɛ a mana kɛ cogo o cogo i ye adamaden de ye hakɛ dɔw b'i bolo sariya ye mun fɔ k'a fɔ ko i ka hakɛ ye nin ye o hakɛw kan ka labato donc
ni yɛlɛma nana ni hokumu kɔnɔna de la walasa ni gɛlɛyaw ka se ka wuli maaw ka se ka juger délai kɔnɔ sariya ye délai mun prévoir ani kiri ka se ka nɔgɔya parce que n'a kun fɔla ko crime i kun bɛ taa fɔ assise la a sira kun ka gɛlɛn dɔɔni a sira kun ka jan mais ni yɛlɛma nana nɔgɔya don a la ni wagati y'an permettre inchallah an da bɛ s'a ma. Ni ala sɔnna a diyara n ye i da filɛ ka se o yɔrɔ min ma sisan nɔ an kun b'o wele ko cour d'assise hakili la parquet général yɛrɛ bɔra yan nɔ waati tɛmɛnlenw na ka se ka na i da don cour d'assise nin kɛcogo la fɛn mun bɛna a ɲɛma ɔ bi an bɛ se k'an sigi n'a ye k'a fɔ gafe kura in kɔnɔ n'o ye aw ka sariya gafe ninnu minnu taara a kama kɛrɛnkɛrɛn na hakilaw do code de procédure pénale a fila bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa kɛ gafe ba ye maaw t'a fɛ ka nin ye dɛ kojugu ala k'an kisi a ma ko n'i y'o ye dɔrɔn ko kasiko kuma de bɛ fɔ a la alors o cour d'assise in o ni o bɔlen y'a ma wa sariya in kɔnɔna sariya kɔrɔ in kɔnɔna la wa maître i ka nin ɲininkali nafaba de b'a la n da sela ma mais i ka nin ɲininkali b'a to n bɛ don a la kosɛbɛ ka se ka a fɛsɛfɛsɛ maaw ka se ka faamu cour d'assise kun ye walima an b'a fɔ kiri bulon wala kiri bulon dɔ de kun don mun sigilen don ka ni maa tun nɔ minɛla crime na ale de kun bɛ olu kiri k'u ka kiri kɛ k'u juger o ni ɲangili mun ka kan k'o ɲangili da u kan il faut que maaw ka faamu crime ye fɛn min ye n da kun sela ma mais crime an bɛ don min na i ko bi crime ye dantɛmɛ walejugubaw de ye mun ɲangili b'a ta san 10 ka taa se fagali ma voilà c'est-à-dire que ni nɔ minɛna crime na a ɲangili dɔgɔyalen ye san 10 de a juguyalen ba o ye fagali ye voilà an ka sariya fɔlɔ mun yɛlɛma donna mun na o la a dɔgɔyalen tun ye san 7 de san 5 de mais sisan ala fo san 10 na donc ni minɛna n'i ye mɔgɔ faga n'i ye mɔgɔ bɔnɛ a nin na dabɔ kama la accident ko tɛ dɛ ka bɔ dabɔ kama ka bɔnɛ a nin na n'i nɔ minɛna a la i dɔgɔyalen ba kaso la o ye san 10 ye fagali yɛrɛ bɛ se ka bɔ a la i bɛ se ka kiiri k'a fɔ ko i ka faga o bɛɛ bɛ se ka bɔ a kɔnɔ donc cour d'assise kun sigila o kiiri sugu de kama mais an bɛ don min na i ko bi cour d'assise kɔni alhamdulillah ale tɛ yen tuguni a tɛ yen tuguni parce que yɛlɛma mun nana kɛ code de procédure pénale yɛlɛmalen cour d'assise tunna donc ni crime bɛ juger sisan u bɛ juger kiri so mun fɛ o de ye chambre criminelle du tribunal de grande instance donc o de bilala cour d'assise nɔ la mais n'i ye jateminɛ kɛ i yɛrɛ b'a ye k'a fɔ ko c'est vrai chambre criminelle du tribunal de grande instance ani cour d'assise u bɛɛ ka laɲini ye kelen ye o de ye ka maaw kiri maa minnu ye dantɛmɛ walejugubaw kɛ n'a bɛ fɔ olu ma ko crime mais n'i y'a lajɛ u fonctionnement tɛ kelen ye wa u kiiritigɛcogow tɛ kelen ye. Très bien. Alors, maître, an b'a fɛ ka daminɛ a daminɛ na o la hakili la maaw ye hakili dɔnyɔrɔ sɔrɔ ko in kɔnɔ ka faamuyali sɔrɔ an bɛna sigi fɛn min yɛrɛ kan sisan o ye caman faamu a kɔnɔna na mais ni an taara procédure yɛrɛ kɔnɔna na yala an k'a daminɛ polisisow la an k'a daminɛ unité d'enquête la a kɛra gendarmeso ye o a kɛra commissariat ye o brigadiw ni commissariat ye komi an b'o de dɔn kosɛbɛ procédure kɔnɔna na enquête préliminaire la yala o nɔ olu kɔni b'u nɔ na toujours. Olu b'u nɔ na olu b'u ka baara kelen kɛ garde à vue de la bɛɛ b'u nɔ na olu b'u ka baara kelen kɛ garde à vue kɔnɔna la u b'u ka baara la olu kɔni ma wuli ka bɔ yen ni i ye dantɛmɛ wale kɛ n'i ye tiɲɛni kɛ n'i ye kojugu kɛ olu bɛ se k'i minɛ k'u ka procédure kɛ ka PV kɛ n'u tilala dossier bɛ bila ka taa di procureur ma olu kɔni ka baara b'a nɔ na. D'accord donc n'an sera procureur ka yɔrɔ la k'a daminɛ o la sisan an b'a aw delila ka kuma fɔ yan nɔ tɛmɛ k'a fɔ ko instruction de bɛ kɛra n'o ye sɛgɛsɛgɛli ye ko juge sɛgɛsɛgɛla de bɛ désigner nin ko ninnu na walasa ka se ka a baara kɛ sɛgɛsɛgɛli k'a tɛ ɲɛ sɛgɛsɛgɛli jugu kɔ k'a ɲɛɲini minnu sen b'a la minnu b'a janba kɔnɔ complice ni co-auteur a bɛɛ lajɛlen maa o maa dɔ b'a ko la mun ye a ko sutara ko o bɛɛ bɛ se ka ɲini a ko kɔnɔna na alors o phase min b'a nɔ na n'o ye phase d'instruction ye yala o b'a nɔ na wa walima jɛngɛ donn'o fana na. I ka nin ɲininkali fɛnɛ nafaba de b'a la. Mun ye juge d'instruction ye n'a diyala n ye an b'a fɔ ko information judiciaire o fana b'a nɔ na o b'a nɔ na juge d'instruction ni maa nɔ minɛna crime na procureur tɛ se k'a tigi juger tan f'a ka dossier bila juge d'instruction de ka bolo kan o ye wajibi de ye ni crime kɔni de don o ye wajibi de ye parce que dantɛmɛ wale ye sugu 3 ye
atunga ni yoron wala danteme wale shugu sabai a folo o de crime yandabo anga bi babu be kerengerenya la o de kan o ko jugubaw ye nya foto na mo faga viol ana nyona chama pédophile na be pédophile bala o ko fe danteme wale wore be amba fo muma ko délit o fene danteme wale munu ka jugu mais olu te crime mbo o ye danaya tien par exemple namba fama ko abus de confiance walma yuruku escroquerie kalabanchia walima ka mogo ka terrain na maratogo dola abi fo olu de mako les délits o fene ko fe ani chuani no be do ani chuani misenu parce que chuani fene na jugu yala ka se yoro dola avec crime donc ama fo ma ko le vol qualifié donc avec crime donc au ko fe 600 dans teme wale fitini ama fo olu de mako contravention contravention we nya foto na teme wale fitinu de do ina fo maka ta nyamambo sirakan walma maka téléphone ci ka to bolifin kan walima ka feu jeni ana nyona chama donc were kono la contravention sugu sabare do première classe B, deuxième classe B, troisième classe B voilà donc nya foto na fo la ko ma nom na crime kon ne la Diago ya ika dossier beta de juge d'instruction ma juge d'instruction aller de juger mun ka bara beneno segesegeli de ma parce que na fala juger en cli beta ka foko juger de mai ma mun ka bara nyeshile no critique ma ngani juge d'instruction aller ka bara te critique aller be segesegeli de ke yala ni wale mun kelen flenye yala est-ce que na ni segesegeli ke antena ta bo fin wore kan mun te anye koroni wakati na donc juge d'instruction ta ka nobo dossier la peu ka segesegelu ke wala sa ni dossier beta juger domna o ya soro no foi ta la dossier be se ka juger donc crime kon na juge d'instruction ka saisi li o jago ya de voilà mais yelema mo fene dona juge d'instruction ka kola c'est que folo la yani ni yelema inkana juge d'instruction avec monsieur ka idatu ka mandat daika namba fama ko mandat de dépôt mais ame dom na iko bi sharia in konona la akon bara madame ne folon mais sharia in konona la juge d'instruction te se ko ketuni ate se ki black attack sola akelen te se ka ke donc sharia ye fin de sigi 5 ans ina fo ame se ka fo blondo de sigi 5 ans na ma fo mouma le collège des libertés et de la détention donc juge d'instruction kelen te se ani juge de juge saba de be fara nyon kan juge d'instruction kelen on be kala diagoya collège des libertés et de la détention ina donc tribunal président be kala ani juge wore donc au saba de be fara nyon kan ka collège des libertés et de la détention ko constitué donc au collège des libertés et de la détention o de be se ka mandat décerné o de be se ka mabla kata kasola ame dom na iko bini sharia in kono procureur yere fene te se ka ketuguni sharia in kono na la koni mais comme ako abema la wale a folo abesena parce que c'est un processus abete se ka la wale a yoroni kelen donc abesena mais ame dom na iko bi juge d'instruction koni ou koni be ka mandat ou ke procureur ou fene be ka mandat ou ke ka maubla kata kasola mais ni fin na bla 50 domuna au pouvoir ou be tunu la peu maître ni jaranye ko sebe hakilla an sera juge d'instruction ka yoroma ko ina hali to dawla ni awnya jatemena awnya ko la nyaba kawye c'est kana be o marako nana alors anwa juge kumbe ni nywana ko ke abafo ko aba blakata aka nyama ufe no phase d'instruction no ka ba blakana ka critique le fe nanyo be jatemene phase d'instruction ina obeto nona segesegeli ekunye sansa ba dofo kuma damena na o ba na ko sebe o sansa ba yin o tora nona institution konna wa walma yelema dona o farana segesegeli konna na segesegeli konna la ina fonda kum sela mato muna ni ma nomne na ka fo ki criminel ke sansa ba yin ba nola sansa ba yin ba nola nga wakati dola a sansa ba be segata sankele me sega farakan a be segata sananna mais aux infractions au préciser les noms au danteme wale ou de bien il a faut traite des personnes ou bien trafic illicite de migrants donc aux infractions demande bien au konona la terrorisme yere fene ba kono dans et jatige wale au fene ba konona la donc aux infractions à sens ça va baisser gata ido fo sanani na voilà donc ida c'est là et
juge de paix à compétence étendue ma an bɛ don min na i ko bi a juge a bɛ yen u bɛ baaraw la mais n'an ko an b'a ta k'a lajɛ a man kan an bɛ don min na i ko bi a man kan tɛ ka kɛ parce que n'an ye loi portant organisation judiciaire ta kabini 2011 loi y'a yira k'a fɔ ko tribunal mun bɛ Mali kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi o ye tribunaux de grande instance ye ani tribunaux d'instance donc min ye justice de paix à compétence étendue ye olu man kan tɛ ka baara kɛ bilen olu kan ka tunu c'est-à-dire que juge kelen e ka kɛ juge ye e ka kɛ procureur ye e ka kɛ juge d'instruction ye normalement man kan tɛ ka kɛ voilà depuis 2011 o kan ka tunu mais u bɛ baara la an bɛ don min na i ko bi mais je pense que n'Ala sɔnna avec le temps peut-être san dama dama ɲinɛ kɔfɛ peut-être a bɛɛ bɛ tunu parce que progressivement il y a des efforts qui sont faits d'accord donc a caman tununa mais halisa dɔw bɛ yen a diyara n ye voilà alors maître an bɛ instruction nouveau la sisan nɔ donc maa mun ye nin kojugu kɛ sariya sɔsɔ juguba ninnu kɛ i da sera crime ninnu ma maafaw ko b'o la i n'a fɔ i da sera a ma cogo min an k'a ta o yɛrɛ la sa maafa ko ninnu ka poison kɛ mɔgɔ kɔnɔ k'a faga walima ka mugu ci a la Ala k'an kisi ka marifa ci a la ka muru kɛ k'a sɔgɔ fagali mana bɔ ko la ka dabɔ kama don fa t'i la ɲɛnama don kɛnɛma don alors e ko juge d'instruction kelen tɛ se k'i datugu ko collège bɛ yen alors misali la n'o collège i komi i y'o cité kaban pour gagner du temps i y'o cité kaban alors n'o collège ye mana d'a tigi kan sisan ka dossier di juge d'instruction ma o juge d'instruction ka baaraw tɛmɛsiraw kan ka kɛ mun ni mun ye kosɛbɛ walasa ka kiiri yɛrɛ sabati i ni ce i ka ɲininkali la n y'a fɔ cogo min na n'a fɔra ko information judiciaire o ye juge d'instruction de ka baara ye donc juge d'instruction ka baara an b'a fɔ cogo min na ko il instruit à charge et à décharge donc a bɛ sɛgɛsɛgɛli i bɛ sɛgɛsɛgɛli mun yɛrɛ dɔn a b'o de kɛ a bɛ se ka perquisition ordonnée a bɛ se ka fɛn témoins voilà a bɛ se k'olu seerew a bɛ se ka seerew lamɛn a bɛ se ka taa yɔrɔ a yɛrɛ bɛ se ka taa yɔrɔ la ka taa yɔrɔw lajɛ vraiment sariya yɛrɛ kɛlen don ka pouvoir caman de d'a ma a ka nin mission in kɔnɔna la a ka sɛgɛsɛgɛli in hokumu kɔnɔna la donc ale ka baara n'a ye sɛgɛsɛgɛli kɛ n'a tilala a ka sɛgɛsɛgɛli la ale de bɛ fɛngɛ saisi la chambre criminelle du tribunal de grande instance ale de b'o saisi à travers ce qu'on appelle une ordonnance de mise en accusation ou bien ordonnance de renvoi voilà donc ale de bɛ a tigi maa mun nɔ minɛlen don ale de bɛ ordonnance ta walasa a tigi ka se ka taa juger par la chambre criminelle du tribunal de grande instance mais sariya kɔrɔ in na a tun tɛ kɛ ten ni juge d'instruction tun tilala a tun bɛ dossier bila ka taa di procureur général ma au niveau de la cour d'appel donc procureur général n'olu fana de tun tilal'u ka baara la au niveau de la chambre d'accusation olu de tun bɛ ordonnance bɔ pour que ka cour d'assises saisi donc n y'a fɔ cogo min na sira tun ka jan dɔɔni sira tun ka jan donc a tun bɛ kɛ tuma dɔ la dɔw bɛ mɛn kaso la ɲinɛ bɛ k'u ka dossier kɔ mais an bɛ don min na i ko bi a tɛ ten ni juge d'instruction tilala a yɛrɛ bɛ a ka ordonnance ta donc a bɛ juger au niveau du tribunal de grande instance par la chambre criminelle donc dossier tɛ taa fɛngɛ la tuguni chambre d'accusation na donc o chambre d'accusation yɛrɛ a bɛ fɔ a ma sisan de ko la chambre de contrôle de l'instruction voilà donc ni wagati y'an permettre comme wagati man jan kosɛbɛ kosɛbɛ an na se k'o alors o yɔrɔ la sisan misali la instruction ko n'o ye sɛgɛsɛgɛli juge sɛgɛsɛgɛlikɛla ka baaraw nin ko ninnu kɔnɔna na o sera o y'a ka baara kuncɛ a y'a di i ye min fɔ nin na chambre criminelle a ye olu saisi sisan nɔ c'est à dire dossier kan ka d'olu ma alors comme an tun bɛ dege k'a ye kɔrɔlen tribunal d'instance la tribunal de grande instance la misali la grande instance la misali la Bamakɔ tribunal ba ninnu comme a ɲɔgɔnna 6 de bɛ Bamakɔ commune bɛɛ ni a ka tribunal ba don ni ne y'a sɔrɔ n y'a faamu o tribunal ba mun bɛ Bamakɔ commune kelen-kelen Bamakɔ commune kelen-kelen kɔnɔna na o tribunal kelen na yen nɔ o chambre criminelle de bɛ o tribunal ninnu kɔnɔ sisan wa jaate donc kiiri tɛ taa cour d'appel la bilen wafa ko tɛ taa cour d'appel la a bɛ juger o tribunal ba ninnu kɔnɔ sisan o chambre in de fɛ i ka nin ɲininkali nafaba de b'a la mɔgɔ faga kiiri ninnu kiiri juguba ninnu crime kiiri ninnu les affaires criminelles comme on a coutume de le dire a bɛ se ka taa cour d'appel la situation fila ɲɔgɔnna de la très bien bisimila a situation fɔlɔ ye mun ye ni appel kɛla juge d'instruction ka décision na a ka ordonnance de règlement c'est-à-dire n'a tilala ka sɛgɛsɛgɛli la ka dossier règlement kɛ a bɛ ordonnance dɔ ta donc ni maa mun nɔ minɛlen don n'a y'a yira k'a fɔ ko a ma jɛn ni ordonnance ye
a bɛ se ka appel kɛ. Donc o hokumu kɔnɔna la dossier bɛ se ka taa yɛrɛ sɔrɔ cour d'appel là au niveau de la chambre de contrôle et de l'instruction. Voilà, donc a bɛ se ka taa yɛrɛ sɔrɔ yen o kɔnɔna la. Donc olu fɛnɛ n'a sera yen olu fɛnɛ bɛ sɛgɛsɛgɛli de kɛ parce que olu ka baara fɛnɛ bɛlen don mun ma u bɛ k'a lajɛ de n'a y'a sɔrɔ juge d'instruction minnu bɛ tribunal la yala u ka baara kɛcogo ɲana wa olu ka baara kɛrɛnkɛrɛnya la a bɛnnen b'o de ma. Dossier bɛ se ka taa yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ juge d'instruction fɛ ka taa cour d'appel la a bɛ se ka taa yɛrɛ sɔrɔ to position min na o y'a ye ni kiiri tigɛla ka ban, c'est-à-dire chambre criminelle a ye maa dɔ juger k'a fɔ k'i ye fagali kɛ par exemple ni juge la e ma jɛn n'i ka kiiri ye donc i bɛ appel kɛ dossier bɛ taa au niveau de la chambre criminelle de la cour d'appel o yɛrɛ ye fɛnɛ ye fɛn kura de ye parce que fɔlɔ la ni assise kun ye juger i tun bɛ se ka pourvoi de kɛ appel kun t'a la dossier tun bɛ yɛlɛ directement ka taa cour suprême la mais sisan ni tribunal ni chambre criminelle de tribunal de grande instance ye juger i bɛ se ka appel kɛ segin bɛ taa kɛ kiiri kan tuguni au niveau de la chambre criminelle de la cour d'appel. Donc ni ma jɛn n'o fɛnɛ ye pourvoi b'i bolo tuguni donc o de kama n ko nin yɛlɛma in nafaba de yela la nafaba de yela la parce que an kun b'a fɔ an b'a fɔ fɛn dɔ ma ko le principe de double degré de juridiction. Assise kɔnɔna la o kun tɛ se o kun respecté len tɛ mais nin na alhamdulillah ni kiiri la ni ma jɛnna i b'a appel kɛ fɔlɔ la appel kun tɛ mais sisan i bɛ se ka appel kɛ. D'accord, donc maintenant an segira ka na toujours chambre criminelle la i n'a fɔ misali la Bamakɔ tribunal ba walima Sikaso tribunal ba walima Segu tribunal ba o n'a ɲɔgɔnna ninnu jamana kɔnɔ ka taa an ye tribunal grande instance faamu o cogo la. Alors an kun bɛ deli k'a ye n'i taara o kiiriso ninnu na i b'a ye juge kelen de bɛ kɛ ka kiiri tigɛ procureur bɛ a kɛrɛfɛ i n'a fɔ o ka baara ka kɛ cogo min na mais juge kelen de tun bɛ décision ta ale de bɛ a fɔ k'i datugu la walima a bɛ tan a bɛ tan e chambre min fɔ nin ye cour tribunal de grande instance kɔnɔna na n'o ye chambre criminelle ye juge kelen de bɛna continuer ka baara in kɛ wa walima maa wɛrɛ bɛ jama wɛrɛw bɛ fara juge kelen kan. I ni ce i ka ɲininkali la parce que n'i y'a mɛn ko kiiri il faut que maa minnu bɛ kiiri tigɛ o k'a dɔn donc i ka nin ɲininkali nafa b'a la. Chambre criminelle de tribunal de grande instance juge kelen tɛ kiiri tigɛ juge saba de bɛ kiiri tigɛ juge saba de bɛ kiiri tigɛ u saba de bɛ yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ wa a bɛɛ ye juge ye. N bɛ ka nin fɔ parce que n'a kun fɔla ko cour d'assises voilà i b'a ye juge saba tun bɛ yɛlɛ mais maa wɛrɛw tun bɛ yɛlɛ maa naani wɛrɛ tun bɛ kɛ yen minnu tɛ juge ye maa gansanw de kun don a bɛ se ka kɛ policier ye a bɛ se ka kɛ journaliste ye en tout cas maaw de don minnu tɛ juge ye mais u tun bɛ fara jugew kan ka kiiriw tigɛ cour d'assises hokumu kɔnɔna la mais an bɛ don min na i ko bi assesseur ko t'a la tuguni a tun bɛ fɔ olu ma ko assesseur mais an bɛ don min na i ko bi assesseur ko t'a la minnu bɛ kiiri tigɛ jugew dɔrɔn de don juge saba minnu ye sariya kala kan minnu ye sariya kala minnu ka kiiri minnu ka baara ye kiiritigɛ ye mais o yɔrɔ fɛnɛ la fo ka faranfasiya dɔ di bisimila parce que n'a fɔra ko juge saba effectivement juge saba de don mais a juge sabaw tɛ taa kunfɛ tan n'a y'a sɔrɔ juge dɔ bɛ yen mun ye baara kɛ dossier in na kɔrɔlen yanni dossier ka se jugement na o juge tɛ se ka sugandi ka kiiri kɛ a bɛ se ka kɛ juge d'instruction i n'a fɔ sisan juge d'instruction mun ye sɛgɛsɛgɛli kɛ dossier la walima procureur mun ye baara kɛ dossier la ni dossier kan ka kiiri ale tɛ se ka na k'a fɔ k'a bɛ fara jugew kan ka kiiri tigɛ donc jugew yɛrɛ fɛnɛ bɛ ta tribunal de grande instance jugew u bɛ ta olu de cɛma walima u bɛ ta tribunal d'instance mun ni tribunal de grande instance bɛɛ bɛ cour d'appel ressort kelen na a bɛ se ka ta olu fɛnɛ cɛ la. Donc, en résumé, juge saba de bɛ yɛlɛ, juge kelen tɛ yɛlɛ. D'accord. Donc, a bɛ fɔ o ma ko le principe de la collégialité. A diyara n ye an ka waati kɔni de b'a fɛ ka ban bolo pewu koyi n tɛ ɲininkali caman min yɛrɛ bolo dɛ maa dɔ fana jaabi b'i bolo alors sisan teliya la ka ko in kun cɛ ni an sera o yɔrɔ la décision mun bɛna ta juge saba in fɛ o juge saba in nalima la k'a fɔ o bɛ sɔn ka kɛ teliya ye baara in kɔnɔna na. Parce que ni an kun b'a ye k'a fɔ Kulukoro dossier bɛɛ Bamakɔ dossier bɛɛ Segu dossier bɛɛ o bɛɛ de tun bɛna fara Bamakɔ kan walasa ka cour d'assises formuler mais ni nin kɛra Bamakɔ sigida 6nan kɔnɔna na o Bamakɔ sigida 6nan kiiriso kelen-kelen bɛɛ bɛ se ka kiiri min kɛ ne dalima la k'a fɔ o bɛ sɔn ka kɛ teliya ye ko kɔnɔna na e yɛrɛ ka analyse kɔnɔ n'i ka baara jateminɛw kɔnɔ e bɛ se ka nafa jumɛn fɔ nin na i ka avocat baaraw yɛrɛ kɔnɔ sariya yɛrɛ tɛmɛko ɲuman na. Bon, yani n ka nin ɲininkali jaabi n bɛ kiiritigɛlaw an b'u fo ani an ka jamana ɲɛmɔgɔw parce que tiɲɛ yɛrɛ la effortw kɛla
voilà labɛnw sabatila pour que nin chambre criminelle ka bila sen kan tribunal dɔw la ni sela i b'a ye u sigilen u dɔw yɛrɛ kiri daminɛ yɛrɛ on va dire voilà donc effectivement n da kun sela ma a bɛ na ni teliya ye parce que n'a kun fɔla ko fɔlɔ la maa mun nɔ minɛlen no crime na k'a fɔ k'i ye kojugu kɛ Sikaso minnu minɛlen no Segu minnu minɛlen no Buguni olu bɛɛ ka dossier tun bɛ n'a yɛrɛ sɔrɔ Bamako yan de yala i yɛrɛ b'a faamu k'a fɔ ko a tun ma nɔgɔn a ma nɔgɔn fiyewu parce que dossier tun bɛ caya ɲɔgɔn kan mais nin yɛlɛma in kama nin yɛlɛma in sababu la Sikaso b'a ka dossier gérer a ka dossier criminel gérer Segu yɛrɛ b'a ta gérer commune 1 ka taa commune 6 la o tribunal kelen-kelenna bɛɛ b'a yɛrɛ ka affaire juger donc o teliya kɔni ne bolo o ma se fɔli ma tuguni teliya ko dan do quoi. Alors i ka kumakuncɛ kuma nin kɛnɛ kan ka bi jamukan datugu. Bon nka n bɛ kuma min fɔ ka nin babu yi kun cɛ o de ye k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la nin yɛlɛma in nafaba de yela la donc an bɛ mun ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ u ka fɛɛrɛw kɛ halisa c'est vrai que fɛɛrɛ dɔw kɛla fɛɛrɛ dɔw tigɛla effort dɔw kɛla walasa nin ko in ka se ka lawaleya nin ko in ka se ka sigi sen kan cogo min na donc an bɛ u deli halisa u ka baara kɛ pour que a ko in ka se ka sigi sen kan à 100%, c'est-à-dire que fɛn o fɛn yɛlɛma fɛn o fɛn nana a bɛɛ ka se ka labaara. Voilà donc an bɛ se k'o de fɔ ka nin kuma in kun cɛ ani minnu yɛrɛ jugew fana ye u fana k'u hakili to nin yɛlɛma ninnu na parce que tuma dɔ la n'i ma hakili to a la i hakili bɛ kɛ kɔrɔlen na donc i bɛ se k'a fɔ k'i bɛ kiiri tigɛ ni kɔrɔlen donc il faut que bɛɛ ka nin yɛlɛma ninnu ta en compte, ça sera très important. A diyara n ye Maître Konate an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn nin kɛnɛ in ka i sɔnni na ka na maaw bilasira bi jamukan ale sera a kuncɛyɔrɔ la o la WhatsApp numéro bɛ to ne n'aw ni ɲɔgɔn cɛ WhatsApp numéro bɛ to ne n'aw ni ɲɔgɔn cɛ ɲininkali min bɛ aw fɛ ni aw y'o ɲininkali kɛ waati nataw la ni Ala sɔnna an n'a fɛɛrɛ ɲini walasa ma wele ka na kɛnɛ kɔnɔna na walasa k'aw ɲininkaliw jaabi jamana ye sariya ninnu ta n'ale ma la k'a fɔ dɔɔni don ji bɛ don kɔ la dɔɔni an b'a jigiya k'a fɔ baaraw na teliya waati nataw la walasa ka nin kiiriso ninnu bila sen kan i n'a fɔ sariya y'a fɔ cogo min na k'a kɛ cogo min na a bɛ kɛ lafiya ye mɔgɔ minnu tun bɛ bɔ Sikaso ka na o kiiri Bamakɔ minnu bɛ bɔ Segu n'a maraw la bila u n'a ɲɔgɔnnaw ka na fɔ Bamakɔ walasa kiiriso kelen nka o kɛ n'a kɛra région bɛɛ bɛ se k'a ka kiiri kɛ a cogo la a bɛ sɔn ka na ni lafiya ye a bɛ sɔn ka na ni basigi ye ko caman na terrorisme ni o n'a ɲɔgɔnna bingani wale minnu fana ɲangira a kɔnɔna na a ɲangiw taara hakɛ min b'a to a bɛ k'an ma maaw siran a kan ka maaw siran a sariya sɔsɔ ɲɛ ne b'a fɔ o la n'an ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ an ka maa welelen Maître Bakari Konate avocat inscrit au barreau du Mali an n'ale tun bɛ ɲɔgɔn fɛ sɔgɔnadon b'a don n'an b'a fɔ ko avocat Mali sariyaso baaraw kɔnɔna na hakilina an kun y'a sigi yɛlɛma mun donna kiiri n'o ye kirimu ye n'o ye bingani walebaw ye sariya sɔsɔ dantɛmɛ walebaw ɲangi mun fɔra o kɔnɔna na ka se k'an da don la k'a fɛsɛfɛsɛ hakili la aw ye faamuya caman sɔrɔ a kɔnɔ ne b'a fɔ an na ɲɔgɔn sɔrɔ jamukan sariya bulon wɛrɛ kan waati wɛrɛ la ka WhatsApp numéro to aw bolo ne b'a fɔ a k'an mɛn o don na. Salamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuh.